mɔgɔ caman ka jɔrɔnanko ye bi MINUSMA ni Mali cɛ dilancogo de ye Abdoulaye Diop Mali kokanko minisiri ale ka laseli girimanw ni a kuma gɛlɛnw kɛlen kɔ diɲɛ tɔn ɲɛkɔrɔ min sen fɛ a ko fɔ diɲɛ tɔn ka Mali ka laɲini gɛlɛn dɔw de bato wasa ko baaraɲɔgɔnyaw ka to sen na. Abdoulaye Sogodogo ye sanfɛ kalanfa ye Mali la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲaw dɔnbaga dɔ ale bɛ fɔlɔ ka a hakilinanta fɔ gɛlɛya yɛrɛ nacogo kan. Mali ye jamana min bina gɛlɛya dɔ kɔnɔ a ye diɲɛma wele diɲɛ ka n'a dɛmɛ o tɛ ko kura ye ni nin gɛlɛya sugu ye jamana min sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na jamana dɛmɛ diɲɛ mɔgɔ nana ni tɔnkulu min ye Mali kɔnɔ o de ye MINUSMA ye. Mali dun ka laɲini lakana ka segin joona jamana fan bɛɛ ka kɛ jamana bolo o de tɛ ka se ka lawaleya. Mali bɛ ka ɲini bibi na yɛlɛma ka don MINUSMA ka baara bolo la. Abdoulaye ko yɛrɛ ko balanan ko tɛ fana. Nin ko ninnu tɛ bali mɔgɔ la kosɛbɛ diɲɛ tɔnba ninnu mɔgɔ min b'olu baara kɛcogo dɔn mɔgɔ min bɛ o ka sariyaw fana dɔn nin tɛ bali mɔgɔ la nin ma fɔlɔ Mali la. Mali ɲɛ b'a la ale tɛ ka a sago sɔrɔ. Diɲɛ dun na n'i tɛ k'i sago sɔrɔ f'i k'a fɔ fana i jɛɲɔgɔn ye a k'a faamuya k'a fɔ e ka laɲini ye min ye hakili la Mali bɛ k'o baara de kɛ a ka laɲini ye min ye MINUSMA fan fɛ a bɛ k'o kumakan de fɔ. A ko nka o t'a bali fura bɛ se ka sɔrɔ a ko la. Kuma dɔ la kumaw fɔcogo fɛ a bɛna ni gɛlɛyaw ye nka n'aw kurungɔnɔmɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen diɲɛ maa t'a fɛ diɲɛ ka fereke Mali yɛrɛ t'a fɛ Mali ferekelen ka to. Kumaw tala ɲɔgɔn kan dɔɔni nka don nataw la u bɛna sigi ka fɔ minnu bɛ ka kɛ an ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ fɛ n'o ko Abdoulaye Diop ye ni sekalen t'a la fɛ ko ɲɔgɔn faamuya bɛna na u ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la. O ɲɔgɔn faamuya dun bɛ se ka na cogo di? Abdoulaye Sogodogo. Ne ka yeta la fɛɛrɛ min bɛ na o ye timinadiya ye ani ŋaniya ɲumanya pour que Mali bɛ ka a ŋaniya jira cogo min na a ka to o sira kan mais u ka kuma ɲɔgɔnya sinsin i bɛ taa sɔrɔ Mali jɛɲɔgɔn jamana dɔw bɛ yen ni olu bɛ se ka u da don a la ka lafaamuyaliw kɛ n'an tola o sira kan ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. O kuma laban in de ye Yaya Tarawele lankuna ale ye politikikow dɔnbaga ye Mali la. K'a fɔ o jamanaw de bɛ se ka kɛ fura ye o bɛ sɔn ka gɛlɛya ka d'a kan Mali yɛrɛ fana ma da o jamana ninnu na an y'a ye k'a fɔ Mali ka ɲangini waati Mali ye jalaki caman ta ka ɲɛsin o tɔn ninnu dɔ ma fɔ ko o tɔn ninnu kɛlen don namugurasogo ye diɲɛ setigiba jamanaw bolo n'a fɔra ko Mali ka tila k'i jigida o jamana ninnu kan ko olu de bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ Mali ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ bon ne fɛ o ye tɔ ka jɛ ye farafinna yɛrɛ ka bɔ nɔgɔ la walima farafinna ka bɛɛ o sabatili sira Mali dalen tɛ o jamana ninnu caman walima o tɔnw caman k'a fɔ u bɛ se k'o baara kɛ. Hakilila jiginna MINUSMA ka munumunu salonw bɛɛ gulonnen don bi Mali ka yamaruya sɛbɛn de la o de bɛ ka diɲɛ tɔn sɛgɛn kosɛbɛ. Lamisa Sangare Kati, VOA Bamara.